agence Dunia Travel Service ako abibo nyamasegi folike ka nyesi aka sango hiji deumo aw munu ye danaya takadaka aw ka hiji labeni akechugo nyumana nan tara here la ka segi here la dumunun kay berebereli kay nam mako be dien fenfena u ba bela jelen kanye donc ambu foku barkada directeur min to ma no fe no e Amadou Maïgaye ajora jorola nyemo ya ko fenfen ajora jorola kanisoja mawla ka mago berebere ka koto mago tala mago temindo ka nyeira mago la anyo barade soro dunya la kumukele kono akoka aw bela jele la dunya silame munu be mali kono ani munu sigiro benodo dien jamana were mo ka fo sanwere o hiji ni o umura o baraw labe on damne nakaba o mana aw munu ba fe ka hiji ke damu lakana ni basigi kono agence Dunia akeme ko fere bela jele tige ka hiji kechugo nyuma kalaw bela jele labe ka bla awnye minyi ka do shiro ni damu ye ka surunya aw ka bato ke yoro la dumini laki ka sanuma obi tobe ka bla aw ka bulo ka sagana ka wati bela jele la dogotoro jolewon olu be aw no fe hiji ke yoro ani bato ke yoro wera bela jele la yoro be ani wati be baw bulu kuma do o ka busa ne de singa di agence Dunia Travel Service Jenywan kele mimbe au ka hiji ni au ka humura ke ka nya ale de do o pana ni au be kuna foni were nyini aye weleli ke 66 71 37 24 70 64 99 71 ni au be u ka yoro nyini u fle ni hippodrome yere la immeuble station soma ya fula kulukoro sira dala o pana minyi ka do agence Dunia Travel Service ye kube duga uke hiji ni umura ke chugo nyuma ana musaka u ala ka noya silame bela jele ye innal hamda dugu kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nga baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuranfili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a damaja mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxi bolila don k'a to mobili bolila a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana la nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka service wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛwalew kofɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36 077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲɔngo hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafiya référence do
académique 2026-2027. Votre avenir commence ici. Chers étudiants, nouveaux bacheliers, professionnels du secteur public et privé, l'Université africaine franco-arabe UPAFA a le plaisir de vous annoncer l'ouverture des inscriptions pour l'année académique 2026-2027 en licence, master et doctorat. Rejoignez une institution engagée dans l'excellence académique, la recherche et la formation de leaders capables de relever les défis de demain. Comme formation disponible en licence, le frais d'inscription et de scolarité annuelle est de 25 000 francs CFA. La formation pédagogique est de 300 000 francs CFA. Quant au master, le frais d'inscription et de scolarité annuelle est de 51 000 francs CFA. Et pour la formation pédagogique est de 500 000 francs CFA par an. Enfin, le doctorat, le frais d'inscription et de scolarité annuelle est de 65 000 francs CFA. Comme formation pédagogique est de 1 200 000 francs CFA. Les places sont limitées. N'attendez pas la dernière minute pour garantir votre admission. Une seule adresse à retenir, rectorat UPAFA Sotuba à Seya, près du monument de la Victoire. Faites le choix de l'excellence. Construisez votre avenir. Inscrivez-vous dès aujourd'hui pour la rentrée académique 2026-2027. Université africaine franco-arabe UPAFA, ensemble vers le savoir, l'innovation et la réussite. Juengalo alet le muga ani nani ye biye samba flani muga ani woro aw bela jele aw bisimila jani nga kunafonu olu kene ka folni tanni ko ta ko nyesi Allah ba chamana musulman bela jele ma muga munu sogolona ana malikono malikoka ani jien fanta ani nani bela jele na ka bela jele fo ka bela jele wala nyumando minye somare na nga babu mababu na tana ye wulu masri tawaka wulika jomu nusraka ke gire aleni nara marabulo kolona na bamanjore njwa wale ka ba munusraka babara la peu ana andado o kiwaria ula wagadu kungokolomba inkonna na samya nyakorla la banamaka wuleno kujo uka dinga ko du boya sa jitme srab saka no ga chugo mina baki min damne nan de nan temene ko demsoni chama min nan shwen na ni telephone portable ye nyogonda yoron nun chama na minye obabu ye ana andado ola kai polisu uluye sigana ma flamine drogu frela kundo ngelo ka minye drogu dogo mobli do konna ko ikunda diwolika prezanga sanduru hukumu konna na sa ministry nani ulu tume jamanya koro kunungo minye sekoni dongo ministry kuna fondi ministry kata se chiffre nga ministry ma musoni du ministry uye nyefolike obela jilenga bolu fara konna na bara mun sraga ke minye coupe du monde et le flana bara kunchera République démocratique du Congo ale ko no Buruna Colombie nyokoro kele anifu mi et le flana bara kunchele sa jamana woro ulu ko ni ko sebe so lubuta 16e de finale la jamana binani ani seginka carton rouge mun so la ni carton jaune mun so la ana anda dola DJ Deschamps ale ko ni bora États-Unis ka fe ka se ka ta France aka musokoroba ko ala o ka kalfamne ala ale taleno o janaja keneka sogomare na kuna foni belebele bawo yeni soni sa ama wala abusaka family soro ala chugomina falai bamana ngo ko fenyumani togoma no ko kati nyako aburuna mingo obake chugodi bi ambe telephone portable minye telefoni ye ambe ale babu konna na minye telephone portable ye adoni mali kona ka sansoro o kara samba fla ani fla sai ka keni mali ale ka coupe d'Afrique labeni ye awati la hakilla ka fo minye président Alpha ye ale re telefoni ani PC sa mali tel maufe o ya soro wa bi woro wa bi olovla o te PC soro mali tel kelembe drone tumanga jamana kona wati o dira kuna fondilauma wali bi ni 66 72 journal simbolo falai atoke commerce Alpha telefoni no ye jufa kono tanye
a ka sanga sɔrɔli Mali yɛrɛ kɔnɔ a daminɛna o waati. Ni ye diɲɛ kuru kara ta k'a lajɛ bibi na maaw mago ɲɛ mina don a bɛ fan caman na bi a bɛ nafiyaw lase kunnafonidi ko ta nasira la maaw k'olu kalanso ɲɔgɔn na ka se ka u sɔrɔ min ye weleliw ye k'olu nɔgɔya telefɔniba in k'o sigi dugu bɛɛ lajɛlen bɛ n'i sigi min kunna an wele waati ma se wa min ye telefɔnisow ye k'olu fana ka taa an ka jamana kɔnɔna na n'an b'a fɔ ma kabini telefɔniku k'olu fana sangalama bibi na min ye bɛɛ lajɛlen a bɛ bɛɛ jufa kɔnɔ bɛɛ b'i mago ɲɛ n'a ye wa min ye bɔlɔlɔw fana kan olu fana bɛ a la ka taa se interneti ma min ye kalanw bɛ se ka k'a kan ɲininiw bɛ se ka k'a kan sɔnɔgɔyaw bɛ se ka k'a kan maaw bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ wa min ye ka se ka baarabaw kɛ telefɔni nana ni nɔgɔya caman ye an ka sigidaw n'an ka marabolo n'an ka taabolo bɛɛ lajɛlen na fɛn min dɔ bi a ye diɲɛ kɔlanso k'a don ɲɔgɔn na so yɔrɔ ɲini i bɛ se k'o kɛ n'a ye i bɛ se k'i ka tɔnɔmadaliw kɛ n'a ye i bɛ se ka jago kɛ n'a ye fɛn caman bɛ yen a y'o nɔgɔya an ka jamana kɔnɔ ani an ka sigidaw kɔnɔ ani diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna na ka diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɛ sɔgɔmadaka ye i m'a wuli i b'i maa mago ɲɛnabɔ a fɔ telefɔni n'i ye nin baarakɛla minɛn ye sa bibi na maaw bɛ k'u yɛrɛ ɲininka fala ye fɛn o fɛn n'a ka ɲi n'a nafa ka bon a bɛ degun fana lase maaninfin ma ko diɲɛ kɔnɔ bi ko fɛn jumɛn bɛ yen ni adamaden y'o dilan n'a ka jugu ni bombe atomique ye a ka jugu ni faali ye a ka jugu ni banaw bɛɛ ye k'a fɔ ko téléphone portable a fanga ka bon se bɛ a ye a ka tiɲɛni nɔ dan fosi tɛ o la ale de nana sa ka na min ye kabini téléphonique k'olu bɔ k'u bi kɛrɛfɛ téléphone portable a nana téléphone fixe min sɔrɔ a y'o sanga bin ordinateur k'o sanga bin ka montre sanga bin min ye arajo ye lampan tɔrɔsi journalu gafew an ka waribilalaw na an ka jatekɛlaw bɛɛ lajɛlen a y'a bɛɛ lajɛlen bɔ ka taa bi kɛrɛfɛ k'i jɔ sanfɛlama kalaki téléphone portable jufa kɔnɔ téléphone bibi na a bɛ ka tiɲɛni min kɛ a tɛ se ka fɔ fo ka se a dan na a ye du halaki adamadenya maanifinya tin k'olu dɔgɔya maaw tun bɛ fɛn minnu kɛ maloya ko ye olu kɛra bɛɛ da ko ye gwaw ka dɔgɔ bi minnu sinsinnen don furu min sara a fɛ o ka ca ni banna a si ye min ye maanifinya yɛrɛ ye danbe maloya siranya samɛ keguya a ye nin bɛɛ lajɛlen walakata ka taa tu kɛrɛfɛ k'i jɔ n'a yɛrɛ ye an ka kalandenw a y'olu bɔ kalan sira kan k'olu kɛ fɛn wɛrɛw ye an bolo min ye denmisɛnw ye olu kɔni kɛra a ka namugula sogow ye téléphone portable dɔɔni dɔɔni a bɛ ka tiɲɛni min kɛ bi an dusukun a b'olu tiɲɛ a b'an ɲɛw tiɲɛ a b'an kun tiɲɛ a b'an ka sunɔgɔw tiɲɛ wa min ye an ka kow ye olu bɛɛ lajɛlen tiɲɛnen don fala ye n bɛ taa gɛrɛn na o tɛ bi ta ye dɛ n'i taara gɛrɛn na bi bɛɛ n'a ka telefɔni n'i donna duw kɔnɔ fa ni telefɔni ba ni telefɔni denmisɛnninw ni telefɔni n'i ma farati i bɛna dumuni sigi f'a bɛ taa sumaya k'a sɔrɔ maa ma maga a la min ye telefɔni ye bi n'i taara kaburu dɔw la jaw bɛ ta n'a ye fɔlɔ ni maa tun ye accident kɛ an ka jamanaw kɔnɔ fala ye maaw tun bɛ girin de ye a' wuli aw ka sapeur pompier wele nka bi n'i ye ko kɛra n'o ko y'i sɔrɔ bɛɛ bɛ telefɔni bɔ n fɔlɔ ka se k'a ja sɔrɔ k'a bila bɔlɔlɔ sanfɛ ka besi ɲini ni a ye fala ye diɲɛ kɔnɔ bi téléphone portable a nafa a bɛ ka diɲɛ maa mago ɲɛ a bɛ ka dɔw kɛ nafolotigi ye a bɛ ka dɔw kɛ banna ye anw bɛ baara o baara kɛ téléphone kan tɔnɔ bɛ bɔ a la fa dɔ fɛ i bɛ IA la o i bɛ WhatsApp la o i bɛ YouTube la o i bɛ nin fɛn o fɛn na n'i kɔni bɛ yɛlɛ bɔlɔlɔ sanfɛ i na connexion san wa min ye dɔ bɛ tigɛ i kun diyagoya la minnu ka baara don k'a di olu ma nin bɛɛ kɛrɛfɛ bi téléphone ye kasara jumɛn se fala ye dutigiw jɔyɔrɔ dɔgɔyara dudenw jɔyɔrɔ dɔgɔyara maa mago tɛ maa la bɛɛ lajɛlen kɛlen don k'i kɔ don ɲɔgɔn na wa ko n'an m'an kɔlɔsi a kɔlɔlɔ tɔ nata a bɛ na an ka denmisɛnninw ka siniɲɛsigi don ngalama la o la jamana caman bɛ yen bi min ye indiyɛnw fɛ ye indu olu y'a yira sa k'a fɔ ko nɛgɛ kanɲɛ 12 ma se denmisɛnnin tɛ yɛlɛ bɔlɔlɔ kan olu fɛ yen ngilɛw olu ye wuli ka jɔ kɛ denmisɛnnin min si mana san 16 sɔrɔ e kɔni e tɛna ye bɔlɔlɔ sanfɛ e tɛna ye téléphone tigiya la ni jamana baw ni jamana sengolaw maa minnu bɛ bibi na n'olu ye fɛnw sigi k'a fɔ min ma ko application dan sigilen don nin bɛɛ la jamana tɔw la ko anw farafinnakaw ta bɛ cogo di bɔlɔlɔ sira ninnu nalen anw fɛ k'a bɛ cogo di dan sigilen n'u la wa bɛnkan jumɛn b'an n'u jamanaw cɛ a fɛn fɛn bɛ fala ye k'a si tɛ kɛ fu ko yalama k'anw bɛ ka dɔ sɔrɔ a la wa ɲininkali bɛ sɔgɔmada in na nin ye an ka cadeau ye ka di ministre Alhamdu Agi Iliane ma k'a ka wuli k'i jɔ ko min bɛ sɔrɔ nin kan bi a tɛ sɔrɔ damanda la a tɛ sɔrɔ sanudunkɛ la a tɛ sɔrɔ pétrole feere la a tɛ sɔrɔ balo feere la wa min ye kudayi don tant que diɲɛ bɛ yen téléphone tɔnɔ bɔli a tɛ se ka ban fiyewu fala ye
sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la k'a daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye. Funteni ani kurantigɛ ka fura sɔrɔ o la a fɔ Emicom SRL yaasa i ka se k'i yɛrɛ tɔgɔla kuran sɔrɔ i bolo su ni tile Emicom SRL nalen no kana wasa kɛ kiti min bɛ n'o bɛ tali kɛ éclairage la o b'u bolo ventilateur ta b'u bolo téléphone ni radio ka taa fara min ye batterie lithium kan min tɛ ban fewu su tile kara min ye ka taa minɛn ninnu sigi fɛ yen o baarakɛlaw fana b'u bolo sɔngɔ o damatɛmɛ jalen no fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ min ye yɛrɛ tɔgɔla kuran ye su ni tile kuru kara a fɔ Emicom SRL n'i b'a fɛ k'u sɔrɔ sa nɛgɛjuru sira 84 63 tilegan dire fɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛna examen salle kɔnɔ n'o ye ka sonyɛni kɛ ni téléphone portable ye jaabiw bɛ suuru cogo min a bɛ suuru ten u bɛ wuli ka jɔ kɛ cogoya suguya bɛɛ lajɛlen na ka se ka jaabi ninnu ka tila k'o di ɲɔgɔn ma min ye téléphone ye ale man ka don ɲɔgɔn na koɲɛw kɔnɔ nka maaw ka hakɛ to min ye kulusi jukɔrɔ kulusiw ye a sɔrilen don olu kɔnɔ ka tila k'a don manani kɔnɔ ka tila k'a datugu teyi jaabi ma bɔ tuma min u yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ k'a bɛ ka mankan bɔ dɔw fana bɛ yen olu ka kɔlɔsilikɛlaw olu sɔmin'u la kabini don fɔlɔ u y'a ye k'a fɔ u ye bɛnbɛnbɛn kɛ k'a jira k'a fɔ sa ko téléphone kɔni tacogo dɔ b'u bolo fala ye k'an don ɲɔgɔn da tan ni fila fili la ne bɛ taa ɲɛgɛn na ka na o ka ca n kunkolo bɛ k'an dimi ne bɛ ka fɔɔnɔ nin bɛɛ ye ka taa téléphone dayɛlɛ k'a kɔnɔfɛnw lajɛ olu sɔmin ka ja cogo min kɔlɔsilikɛlaw fana sɔmin janyana ten cogo la wa maa fɛn fɛn minɛna ko nin y'olu ka baki bannen pewu o la sa ko maaw k'u hakili to denmisɛnw na u k'u yira a yira u la k'a fɔ san ban waati tɛ sonyɛni kɛ waati ye san ban waati ye kimɛli kɛ waati de ye n'i m'a sɔrɔ ɲina san wɛrɛ i n'i labɛn k'a sɔrɔ nka min kɛlen filɛ nin ye a ye nɔgɔ don baki na dɛ fala ye a kuma bɛ Bamakɔ fan bɛɛ bi wa min ye téléphone ye ale de fana kɛra sababu ye wa karamɔgɔw ko k'u fo han min ye kɔlɔsilikɛlaw ye k'u y'u jɔ u jɔyɔrɔ la a yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen na ni Ala sɔnna a ma sini Bamakɔ cour d'appel kɔnɔna na denmisɛnnin maa 150 min tun bɛ orange la n'u gɛnna k'a sɔrɔ k'u ni juma don a la a kiiri jaabi bɛ bɔ sini cour d'appel maaw fɛ sariyatigiw ye fan bɛɛ lajɛlen lamɛn ka lamɛnliw kɛ ka taa kɔ ka taa ɲɛ ka tila ka min ye bɛɛ lajɛlen sigi k'i lamɛn kelen kelen o kɔfɛ sa ko sini ni Ala sɔnna ma Bamakɔ cour d'appel nin denmisɛnnin maa 150 min gɛnna orange Mali fɛ ka bɔ baara la n'u bɛ k'u ka hakɛw ɲini u y'a ta ka da bɔgɔ jeninen kan fɔlɔ min ye tribunal administratif la olu y'a yira sa k'a fɔ k'olu tɛ ɲɛ sɔrɔ a ko in na denmisɛn ninnu ka suladonbaw y'a ta ka na n'a ye cour d'appel la k'u k'a fɛsɛfɛsɛ fɛsɛfɛsɛli jaabi o bɛ di sini fala n'o fana bɔra n'a ma diya fa min ye i bɛ cassation kɛ a bɛ f'o ma ko pourvoi en cassation i bɛ taa n'a ye cour suprême na nka maa ti wele dɛ sɛbɛnw de bɛ ci ye jaabi bɛ lajɛ ye jaabi bɛɛ lajɛlen bɛ lajɛ min ye suladonbaw ye olu de bɛ sɛbɛnw ci ye sɛbɛn ninnu de bɛ jateminɛ maa ti wele ka taa kiiri bulon n'a ye ka taa kiiri sigi ko ka taa kiiri k'i kunna ye ka kɛ ni sariya ale baara kɛcogo ye wolomasiri tabaw ka wuli ka jɔ narakaw fɛ yen min ye an ka pankuru ye ani an ka dugumamaw olu ye wuli ka jɔ kɛ ntɛnɛndon ni kalo in tile 22 bamancɔli ɲɔgɔnwalekɛbaw olu ka duguyɔrɔ bɛ gɛngɛngɛn girekaw fɛ yen nara marabolo kɔnɔna na a yirala se k'a fɔ chef d'état-major fɛ ko min ye o yɔrɔ kɔni ye kɔlɔsiliw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ a yira k'a fɔ sa maa minnu tun bɛ a yɔrɔ la maa 4 ɲɔgɔnko olu kɔni kun ye u labɛn sa ka doniw bɛɛ lajɛlen cɛ k'u bɛ taa n'a ye waati min na u yɛrɛ hakilila tigɛlen min ye pankuru ye ale goni k'u kan dugumama minnu bɛ yen surasiw y'u wasa don olu la k'olu bɛɛ lajɛlen bɔ baara la min ye baro Jean Élysée Daw ka bataki kɔnɔna na a ko ko o wulikajɔ n'o cɛsiri kelen de bɛ Nara marabolo bɛɛ lajɛlen na bi yaasa basigi ni lafiya a bɛ se ka don cogo min na Nara yɛrɛ dɔrɔn tɛ Mali fantan 4
o fana kɔfɛ dugukolo ko bolo fana bɛ Wagadu kɔnɔna na ale ye wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin kungokolo fandan bɛɛ ani Moritani ni ɲɔgɔn cɛ. Pankuru kɔni ale de ka baara barika bonyana kungokolo in sanfɛla la kosɛbɛ. Girekaw fɛ Jean-Élisée Dawko ko wulikajɔ in y'a to sa Sigana mobili dɔ tun bɛ yen ale kɔni tun bɛ ka ci dugu sa Bamajɔni Gawule Kaba u ka dugu yɔrɔ dɔ la. Pankuru a ye goni jigin o fana ka k'o ka baaraw ban u ka dugu yɔrɔ min bɛ yɔrɔ la k'o fana filenkolon ci k'o dakolon ci armée ko k'a cɛlenw fo nin wulikajɔ ni nin cɛsiri la baara tɔ ko a na to sen na. Fala an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na sa jamana kɔnɔ kibaruyaw olu la. lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnba ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Jamana kɔnɔ kibaruyaw o bɛ taa n'an ye an ka marabolo fɔlɔ min kɔnɔna na Kulukoro mara don Bananbakaw olu fɛ yen min ye denmisɛnninw ye olu ye wulikajɔ daminɛ kunungo yaasa u ka bɔlɔn kɔnɔnaw olu bɛ se ka furan cogo min na ka jɛ conseil min bɛ yen n'o ye sifin tɔgɔlatɔn ye ale kɔni bolo di merilakaw ma sa Bananba dingɛ fɛn fɛn bɛ yen jitɛmɛ sira fɛn fɛn bɛ yen wuluwuluji fɛn fɛn bɛ yen k'a bɛɛ lajɛlen siraw labila tewu yanni samiya cɛ yaasa min ye baara in bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na sifinnakaw ni merilakaw olu de bolo bila u jufa la min ye baara in ka se ka kɛ ka ɲɛ fala an tɛ se ka don Bananba ka bɔ n'an b'an ka cɛkɔrɔba ɲuman fɔ dugutigi hakilima dugutigi basigilen dugutigi min bɛ ko caman ɲɛdɔn Nbelenge Sɛnpara an b'a n'a ka maaw bɛɛ lajɛlen fo a n'a ka kankɔrɔsigiw ka bɔrɔn dugutigilakaw k'olu fana fo min ye Madina Sakokaw ye ka min ye dugu 7 a maa bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na ala ni an ka cɛkɔrɔba ɲuman sababu n'o ye Nbelenge Sɛnpara ye Gawokaw fɛ dɛfu daminɛna min ye denmisɛnnin 2000 o de bɛ dɛfu la Gawokaw fɛ yen lycée min bɛ yen n'o tɔgɔ dalen Ala ma hinɛ Yana Mayiga la n'o yɛrɛ ye jamana ka lycée kelen ye Gawo kɔnɔna na fala ye ɲɔgɔn dan bɛ ka kɛ yen ko ɲɛmaaya tun bɛ gouverneur bolo n'o ye général de brigade Musa Moriba Traoré ye ale yɛrɛ ni mara ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen ka fara kalanko ɲɛmaaw kan u taara ɲɔgɔndan daminɛ baara in kɛ min ye 2035 o de ye denmisɛnnin ye minnu bɛ nin ko in na musolakaw n'o ye npogotigiw ye olu ye 664 ye min ye ɲɔgɔndan yɔrɔ Gawo kɔnɔna na yɔrɔ 6 don Gawo ani Ansongo ani Buremu o faralen ɲɔgɔn kan ɲɔgɔndanko ta na sira fɛ halibi n'o ye baki ye Sangaw fɛ denmisɛnnin 4026 olu de bɛ ɲɔgɔndan in na u y'a daminɛ kabini ntɛnɛn tɛmɛnen min ye nin denmisɛnnin ninnu sa u tilalen don ɲɔgɔndan yɔrɔ 22 ani ɲɔgɔn cɛ san marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na min ye gouverneur ka conseil aux affaires économiques ye n'u b'a fɔ ma ko KF ale de kɔni ye enveloppe fɔlɔ dayɛlɛ denmisɛnw ka sira bila u ye sa ko ka ala ka bɛɛ garisɛgɛ ja Segukaw fɛ boloci bɛ sen na boloci min bɛ bila kɛ kunfilanintu ale kunbɛli la nin y'a tako 2nan ye sa maa minnu si b'a daminɛ san 2 la ka taa se san 15 ma anw personnes âgées anw zende nin na dɔgɔtɔrɔ ɲɛma ko sa ko ka bɔ ni denmisɛnninw ye yaasa nin boloci bɛ se ka kɛ cogo min ye bana in ye ale kunbɛli bɛ se ka sigi sen kan cogo min Segu dugu kɔnɔna a Tunɔmada dugu min ye Segu kɛrɛfɛlaw bɛɛ lajɛlen ani Segu kinw bɛɛ lajɛlen kalansow bɛɛ lajɛlen ni madrasasow kɔnɔna na denmisɛnnin fɛn fɛn bɛ yen a bɛɛ lajɛlen bolo kan ka cinin sen fɛ Segu ni Moti ko moto 140 olu kɔni mɔgɔw sera ka taa n'u ka sɛbɛnw ye yaasa cogoya min na u bɛ se ka u ka plaki sɔrɔ Segu ta kɔni a yirala sa k'a fɔ ko moto 140 olu kɔni sera ka sɛbɛn nka gɛlɛya min bɛ baara la bi o ye k'a fɔ sa degun caman bɛ yen min ye moto 38 ye olu ma se ka u ka sɛbɛnw sɔrɔ sabula u y'a yira sa k'a fɔ ko gɛlɛya caman bɛ baara in na musakako gɛlɛya bɛ a la ɲɛmaaw y'a yira sa k'a fɔ ko min ye baara yɛrɛ bɛ kɛ ni min ye n'o o ye musaka sara yɔrɔ ɲɛ sigidolo k'a bɛ ka gɛlɛya sɔrɔ Segu ale ni Motikaw fɛ yen nka jama kɔni ma bɔ i n'a fɔ kɔrɔlenw bɛɛ lajɛlen ko wari t'u kun fɔlɔ ko gɛlɛya bɛ u da la kelen-kelenw olu de bɛ ka bɔ ka taa u ka moto olu baara kɛ Kajolokaw tajiko gɛlɛya ko a bɛ olu fɛ yen Kajolo dugu kɔnɔna sa min ye kalo in tile 22 ye n'o kun ye kunun na sininko ye
a yɛrɛla sa k'a fɔ ko tajiko kɔni gɛlɛyara min ye bolimafɛnkow ye a kɛlen no k'olu gɛlɛya sɛnɛkɛlaw yɛrɛ caman y'a yira sa ko degun bɛ a la dugudenw caman ɲiningara u y'a yira sa kɔni ko taji sɔrɔli kɔni min ye u ni Kodiwari dancɛla bi ko a gɛlɛyalen no u bolo nka olu yɛrɛ fana ka taji sɔrɔyɔrɔba ye yen de nka minnu bɛna n'o ye o fana ye jagomanfilaw ye k'a sɔrɔ station tigiw olu tɛ se ka yɛlɛ sɔngɔ sanfɛ sɔngɔ min fɔlen no jamana fɛ ale tajiko kelen hukumu kɔnɔna na fana an sɔngɔkaw fana fɛ yen minnu b'a a feere u yɛrɛ ye n'olu tɛ station tigiw ye k'olu ye sɔngɔ bɔ litiri bɔ 200 la ka taa ni 240 na wa yɛrɛ fana sɔrɔli o ye kataba 4 ye feerelikɛyɔrɔ minnu bɛ yen n'olu ye jagomanfilaw ye olu de kɛlen no ka ni sɔngɔ sigi nka station kɔni olu tolen no jamana ka sɔngɔ kɔfɛ 160 70 dɔrɔmɛ 5 ani 190 ale ni dɔrɔmɛ 4 dɔrɔmɛ 8 o kɔni baaraw bɛ senna gasoil ale ni essence fan bɛɛ lajɛlen fɛ fala yani an ka taa n'an kun ye hali bi énergie di Mali ale ye communiqué 4 bila ka na di an ma min ye énergie ye ko kurantigɛ ko o bɛna na boloda yɔrɔ damadɔw la k'a daminɛ bi la sa n'o o ye juin kalo ale tile 24 ye u y'a yira sa ko nɛgɛ kanɲɛ 8 ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 12 ma Badalabugukaw fɛ yen Maɲanbugu faso kanu ani Maɲanbugu dugu yɛrɛ kɔnɔna ko min ye courant kɔni bɛ tigɛ sa k'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 8 ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 12 ma énergie ko sa ko courant bɛ se ka na ka kɔn ni waati fɔlen ye wa fana k'a bɛ hakɛto ɲini kɛ a ka client bɛɛ lajɛlen fɛ sɛbɛn fasirila maa min fɛ secrétaire général min ye Aramatu Kamisogo ye n'a bɛ kanlakaw olu ka sigi la sini n'o o ye nin kalo in tile 25 ye alamisa kurantigɛ a bɛ daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 8 ka taa bila nɛgɛ kanɲɛ 12 la kin minnu na o ye Dawudabugu ye Sogoningɔ Falajɛ ani Ɲamakɔrɔ u y'a yira sa ko courant bɛ se ka na yanni waati kofɔlen tɛ n'o ye nɛgɛ kanɲɛ 12 ye k'u bɛ hakɛto ɲini kɛ bɛɛ lajɛlen fɛ secrétaire général énergie kɔnɔna na n'o ye madame Kani ye ale ka bataki don min ye jumadon ye sa n'o bɛ bɛn juin kalo tile 26 ma o kurantigɛ bɛ daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 9 ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 16 ma yɔrɔ minnu b'o la o ye Senu ye anw yɛrɛ fɛ yan ale ni Banankɔrɔ ani Sanankɔrɔba ko olu de kɔni bɛ o la min ye nin yɔrɔ kofɔlen ninnu ye sa ko courant bɛ se ka na yanni Lazara cɛ k'u bɛ hakɛto ɲini kɛ bɛɛ lajɛlen fɛ ka kɛ ni énergie ale ka bataki ye ka bɔ madame Kane Aramatu ale yɔrɔ u ka communiqué 4nan fala ye o ye sibiridon ye juin kalo tile 27 courant bɛna na tigɛ nɛgɛ kanɲɛ 8 ka na nɛgɛ kanɲɛ 12 Badalabugu Maɲanbugu faso kanu ani Maɲanbugu dugu kɔnɔna o bɛ o la ko hakɛto ɲini bɛ kɛ bɛɛ fɛ ko sabula courant bɛ se ka na yanni nɛgɛ kanɲɛ 12 cɛ baaraw wulikajɔ ni cɛsiri hukumu kɔnɔna na k'u bɛ hakɛto ɲini kɛ u ka client bɛɛ lajɛlen fɛ faamuyaliko ɲuman u k'o sɔrɔ ko la ani degun minnu bɛna na sɔrɔ k'u ka hakɛto kɛ min ye Aramatu Kamisogo ye n'a bɛ kanlakaw ka sigi la ale de ye secrétaire général ye bataki ninnu 4 bɛɛ lajɛlen bɔra ale yɔrɔ an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na min ye Kayikaw fɛ polisiw olu ka kibaruya bɛ yen. Dugutigi ni wari dafara e passe da kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo ati dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu o wara t'a de o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta Sita Sita ka numéro filɛ nin wari ci wari sera Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko nkomi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda fala ye an bɛ taa Kayikaw fɛ yen min ye Kayi polisiso fɔlɔ n'o ye président ye Kayi ale ɲɛmaya bɛ maa min bolo sa o ye commissaire police Dawuda Sise ye olu ye wulikajɔ kɛ wulikajɔ min y'a to sa u bolo dara siganama 2 kan siganama 2 in min ye dɔrɔgu ye a yer'u bolo juin kalo tile 21 commissariat brigade maaw olu ye fɛsɛfɛsɛli kɛ sa ka bolo da maa 2 min kan o ye HN ye ale bɛ san 41 na ani Cristiano bɛɛ lajɛlen ye si 1 ye min ye HS ye o ye san fala a ye cɛlu dasi kunun dɛ Chris ye cɛlu dasi kunun dɛ
min ye maa filanan ye HS san 39 ni maa fila bɛɛ lajɛlen tun bɛ bolimafɛn kɔnɔ bolimafɛn min n'u tun bɛ k'u kunda diboli kan ni drogue in ye sɛgɛsɛgɛliw ni mɔmɔliw senfɛ sa hakilisigi ni basigi kɔnɔna na polisilakaw sera k'u bolo da min ye drogue biriki 98 ka u bolo a fɔ ma ko chanvre indien o kun dogolen no mobili in kɔnɔna na baarakɛla minnu minɛlen filɛ nin ye a bɛ n'a fɔ u bɛ jɛkulu la jɛkulu min sigilen don sen kan n'a sinsinnen don kosɛbɛ sabula sɛgɛsɛgɛliw olu ye fɛn caman sɔrɔ a ko kɔnɔna na polisilakaw ka baara bannen pewu olu y'a yira sa ko ka min ye polisi directeur n'o ye contrôleur général de police su ko ni baara in kɛra ale ka yamaruya kɔnɔna na ministre Dawudu ale ka dɛmɛ na ka ye premier arrondissement policier ko k'u fo wulikajɔ la n'o ye Dawuda Sise n'a ka maaw ye n'a ka brigade maaw Tapa Uri Demba Jalo directeur régional Kayi kɔnɔna na k'a fana fo ani polisi baarakɛla ni dugudenw bɛɛ lajɛlen ko Kayi kɔnɔ sa ni maa ma kɔni sigana fɛn ye i bɛ se ka min ye 101 o wele yaasa baaraw olu bɛ se ka nɔgɔya cogo min polisiw tilalen pewu a la olu ye sɛbɛn bila ka taa min ye kiiri tigilamaw fɛ olu de b'a tɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ sɛbɛn a bɔra polisi direction ba la min ye Bouakar Berté ale ka fasiri don polisiw ni dugudenw ka bolodi ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna na jɛkulu min bɛ yen n'o ye fasodenw ka tɔnjɛkuluba ye n'o sigilen don fasodenw tɔgɔ la Bamakɔ marabolo kɔnɔna na olu ka ɲɛmaa n'o ye Lamini Kulubali ye olu bisimilara maa min fɛ Isa Bil Traoré Bamakɔ polisisow bɛɛ lajɛlen ɲɛmaaya bɛ maa min bolo bi jɛrɛ in a kɛra polisi yɛrɛ jabala la n'o ye direction régional ye baara in kun kɛ kun ye min ye fasodenw ka tɔnjɛkulu bɛ Bamakɔ kɔnɔna na sa o nana ka na ɲɛfɔli kɛ u ye u tun bɛ se ka don cogo min na lakanako la k'u bolo di ɲɔgɔn ma n'u polisiw ka baara kɛ sabula dugudenw fana jɔyɔrɔ bɛ u la o de kɛnɛ ka sa min ye jamanadenw ka tɔnjɛkulu ye sa u ni polisi ɲɛmaaw ka kumaw senfɛ u y'a yira sa ko fɛɛrɛ saba bɛ olu bolo u b'a fɛ sa fɛɛrɛ ka sigi sen kan kibaruya bɛ se ka lase polisilakaw ma teliya la cogo min na u ka fɛn fana sigi sen kan min bɛ lakɔlɔsili kɛ dugu kɔnɔna na sa u ni polisiw ka bɛnkan kɔnɔna na fɛɛrɛ fana ka sigi sen kan polisiw ni olu u ka to ka ɲɔgɔn ye waati ni waati ka kumaɲɔgɔnya don u ni ɲɔgɔn cɛ min ye polisi directeur régional ye n'o ye Bili ye a ko a ye baabu mɛn ale fana bɛ maaw de ka baara la ɲɛmaaw bɛ a la n'Ala sɔnna ma a na kɔmasegi kɛ olu ye min ye fasodenw ka tɔnjɛkulu n'o organisation société civile bɛ Bamakɔ kɔnɔna na ɲɛmaa Lamini a ko nin diyara ye wa a bɛnn'a ma ni Ala sɔnna ma u n'u se n'u damayira kɛ fala ye jamanakuntigi ka san 5 hukumu kɔnɔna na kunungo minisiri 4 olu tun bɛ kunnafonidilaw ni dugudenw bɛɛ lajɛlen karamusolo kun ɲɔgɔn na Bamakɔ CICB kɔnɔna na ka kɛ ni Asimi ka san 5 ye bɔla baara mun kɛra u ka minisiriso kɔnɔna na minisiri min bɛ seko ni dɔnko kunna Mahmud Dafɛ ale tun bɛ yen min ye Abdul Kasim Ibrahim Fɔnba sifinw ka minisiri ni farikolo ɲɛnajɛ minisiri ale tun bɛ yen anw yɛrɛ kunnafonidilaw ka minisiri Alhamdu Agi Iliyani ale fana tun bɛ kɛnɛ kan min ye Jɛnɛba Sanɔgɔ ye n'a bɛ jaralakaw ka sigi la ale min ye muso du ani denbaya minisiri ye ale yɛrɛ fana tun bɛ kɛnɛ kan san 5 in kɔnɔna na musolakaw ye hɛrɛ minnu sɔrɔ musolakaw ye lafiya minnu sɔrɔ sɛbɛnkota nasira la musow olu ye ji minnu sɔrɔ baaraba minnu kɛr'u ye an'u ka denmisɛnninlakaw min ye Jɛnɛba ye ale ye jiraw sɛnɛ na Fɔnba ko min ye Mali denmisɛnw ko Asimi ka juru b'u la fala ye farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ minnu b'an ka jamana kɔnɔ olu la kurakurayali min ye denmisɛnninw ye ka taa kɛnɛbaw kan ka se ka seko ni u damayira kɛ bi kɔni ko min ye kɛnɛ kɔni ye k'a fɔ ko o dɛsɛlen don wa ko kɛnɛ ɲɛnama tɛ yen wa ko wulikajɔ ni cɛsiri ko wa ko hali sisan arena o fana bɛ ka jɔ o min ɲɔgɔnna ka dɔgɔ bi farafinna an fanfɛ bolo fɛ halisa farikolo ɲɛnajɛ sifinw ka so kura mun jɔra n'o ye piyonew ka yɔrɔ ye min ye Fɔnba ye a y'i da don nin bɛɛ la ani dɛmɛ min bɛ ta ka ɲɛsin an ka farikolo ɲɛnajɛla bɛɛ lajɛlen ma minnu bɛ bɔ Mali tɔgɔ la jɔnjɔn ma sɔrɔla o jɔnjɔn ma sɔrɔ o u ka taali jamana fɛ an'u ka musakaw bɛɛ lajɛlen ko nin bɛɛ lajɛlen ye jamana ɲɛmaa ale ka wulikajɔ ye minisiri min bɛ yen n'o ye anw yɛrɛ ka minisiri ye Alhamdu Agi Iliyani a ko min ye telefɔniso ye n'o ye Sotelma Malitel ye ko Mali kɛ niyɔrɔbatigiw la bi 100 sarada la 56 k'o sɔrɔla Asimi fɛ min ye sɛbɛn wari miliyari 160 ni kɔ ye ko Mali b'o de sɔrɔ jɔyɔrɔ fana min ye Sotelma Malitel kɔnɔna na bi n'o ye Move Africa ye ko Mali jɔyɔrɔ ka ɲi a la kosɛbɛ a ko fana ko min ye bɔlɔlɔsiraw fɛ tunɔkan ni tunɔ ɲinini baara minnu bɛ kɛ o jɛkulu fana sigira yɛlɛma minnu kan ka don kunnafonidilaw ka sɛbɛnko la k'o baaraw fana bɛ sen na Alhamdu Agi Iliyani ko halisa ko dɔ bɛ se ka fara baara in kan ka ɲɛ min ye Mahmud Dafɛ ye a ko sa ko ale ka minisiriso kɔni bɛ bɛɛ fɛ yen seko ni dɔnko k'o bɛ bɛɛ fɛ yen o la baara minnu kɛra seko ni dɔnko kɔnɔna na ale y'i da don o la laadatigiw k'olu don sariyaw kɔnɔna na min ye k'u tɔgɔla don sigi o ye jamanakuntigi ye maanifinya ni maaya k'o don bɛrɛ la
ka maanifin yɛrɛ segi ka maaya la o fana baaraw ko olu kɛra o sen tɛ ɲɔgɔn ye ba minnu bɛ kɛ diɲɛ kuru kara la ni Mali semeyo la ka taa fara AES ale bolofaraw sigili kan baara minnu kɛr'o la Mahamudu Dafe ko sa ko min ye Asimi ye ko k'a fo a yɛrɛ nɔfɛ minisiri minnu tun bɛ kɛnɛ kan ko k'u bɛɛ lajɛlen fo nin baara in kɛcogo ɲuman na fala ye kunungo nin ye kuma la kumaba ye mun sera k'a fɔ Asimi ka san 5 kɔnɔna na nin minisiriso 4 maaw bolo u ye caman fɔ dɛ nka anw sera k'a bɛn nɛgɛmɔgɔw ka min fɔ a la o de ye nin ye nin waati in na an bɛ te fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na kɔkan kibaruyaw olu la. Fala ye kɔkan kibaruyaw la min ye lamɛrikɛnw ye olu y'a yira sa k'a fɔ nin waati laban in na ko tɛgɛra sira o sira la olu ni Iran na bɛnkan sɔrɔ sabula Iran bɛ ka mun fɔ o y'olu fɛla ye o de la sa min ye Amerikɛnw ka jamanakuntigi dankan ye ale y'a yira Israel la a ka fara kɛlɛtigɛ ma nin waati in na sabula olu Amerikɛnw olu dɔrɔn de bɛ k'u dɛmɛ nin waati in na ka kɛɲɛ ni baabu minnu ye minnu bɛ sen na k'a kɛra cogo o cogo olu ni Iran kɔni ye bɛnkan min sɔrɔ Amerikɛnw bɛna na u jɔ u jɔyɔrɔ la Faransikɛw fɛ yen maa 10 min tora ji la k'u ka janajaw olu sera ka kɛ nka a ɲininen sa Faransi denmisɛnninlakaw ni Faransi marabolo maaw bɛɛ lajɛlen fɛ minnu bɛ taa jidaw la ani ka taa nɛɛma ɲini k'u hakili t'u yɛrɛ la finitigilakaw bɛ yɔrɔ min na u k'olu jateminɛ kuma tɛ nin waati in na fundelila hawuta min bɔlen don a ye degun caman se maaw ma Amerikɛnkaw fɛ yen minnu taara Coupe du Monde la ye fala ye min ye Faransi ale ni Irak ka dolantan sen fɛ ko sanji kɔni a ye tiɲɛniba kɛ ye koyi tiɲɛni min n'o barika bonyana sabula supporter caman bɛ yen olu ma kunsɔrɔ yɔrɔ sɔrɔ o y'a to sa gɛlɛya donna olu kan AES ale ni CEDEAO k'olu bɛ sigi ka fɔ labɛn na labɛn min don sa kɛkun ye sa min ye AES ni CEDEAO bɛ se ka bɛnkan sɔrɔ cogo min na jamanadenw ka hakɛ olu bɛ se ka ɲini cogo min Burkina Faso kaw fɛ yen a yirala sa ka fɔ ko wajulikɛla dɔ bɛ yen ko ale ka wajulu kɔni ko o jɔlen don nin waati in na fo waati wɛrɛ min ye fanga ɲɛmaw ye sa u y'a yira sa ka fɔ ko maa kofɔlen ko a kana wajulu kɛ a kana laseli kɛ kibaruya o kibaruya bɛ yen n'a b'o fɔ ni balawu ni sitanɛ bɛ o la ko kama de don yaasa basigi ni lafiya ka don Niger ni Benin olu bɛ kuma ɲɔgɔnya la kuma ɲɔgɔnya bɛ se ka to sa dancɛw bɛ se ka dayɛlɛ cogo min nka a yirala sa ka fɔ ko Niger kɔni ye laɲini belebelebaw kɛ laɲini minnu bɛ tali kɛ hakili jagabɔ la ni jamana in fan fila bɛɛ lajɛlen bɛ ka se ka o lajɛ min ye Egyptekaw fɛ yen banki min bɛ farafinna tɔgɔ la sa olu y'a yira sa ko min ye yiriwali baaraw ye u bɛna na olu boloda Afrique banki ale y'a yira sa k'a fɔ ko min ye baara min kan ka sigi sen kan jamana minnu bɛ yen bi n'olu kɔni kɛlen ka wuli ka jɔ kɛ kosɛbɛ yaasa ka se ka musaka sɔrɔ banki in bolo Egypte tɛmɛnen kɔfɛ Ghana ale ni Côte d'Ivoire bɛ o la u n'olu bɛ kuma ɲɔgɔnya la yaasa cogoya min na baara bɛ se ka sigi sen kan Guinée-kaw fɛ yen min ye la Guinée jamanakuntigi ye sa ale kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko sanu tali ka bɔ u ka jamana kɔnɔ k'a sɔrɔ a ma ko ka sanango ko o bannen nin ye min ye Mamadi Doumbouya ye a ye laseli in kɛ barosigi senfɛ barosigi min n'a tun bɛ ka ɲɛfɔli kɛ u ka juraw a ka ye n'u ka Zerekore suguba jenini ye o sugu jeniko kuma in yɛrɛ fana a ye layidu ta ko ni Ala sɔnna a ma min ye se fɛn fɛn mana k'a ye a na o sigi sen kan yaasa cogo min na sugu in a ka se ka kɛ sugu kura ye maa minnu ye degun sɔrɔ n'u joginna k'olu ta ka se ka olu furakɛ wa min ye sugu kura ye a ye layidu ta fana k'a bɛna na o jɔw ye fala ye an bɛ te fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na farikolo ɲɛnajɛ ale kɛnɛ kɔnɔna na. Coupe du Monde min ye ale kɔni tako filanan n'a bɛ fɔ ma ko deuxième journée o ndolatigiw bɛɛ lajɛlen banna pewu kunungo sufɛ min ye Cristiano Ronaldo ye san 41 a fana donna min ye Coupe du Monde tariku la sabula a kɛra maa ye maa min si ka kɔrɔ ni bɛɛ lajɛlen ta ye n'o ye Celu Dasi min ye ndolatigɛ min kɛra Portugal ni Uzbekistan ni ɲɔgɔn cɛ 5-0 Cristiano Ronaldo a ye bi 2 don wa a y'a yira fana k'a fɔ ko ale segilen de filɛ nin ye ka na koyi ko a y'a yira sa k'a fɔ ko jamanadenw n'olu ma se sɔrɔ u b'olu buruja k'olu lajaba wa ko n'u ye se sɔrɔ k'u bɛ ɲinɛ o kɔ ko min ye farikolo ɲɛnajɛ yɛrɛ ye o de ye k'ale ye ndolatila ye ndolatila min ye ndolatila n'a bɛ balo ndolati de la k'ale jagoyalen don ka jaabi sɔrɔ ko fo n'a a ye ndolatan dabila don min na min ye tile 2nan in ye sa ale hukumu kɔnɔna na fala ye kunungo ndolatan minnu kɛra sa an bɛ se ka yira sa k'a fɔ kabini
sabula ndulatan ninnu dɔw kɛra kunu na sini ko sufɛ Jordani ale kɔni bina 2-1 Algérie o ɲɛkɔrɔ. Ghana ni Angleterre o kɛra 0-0 ye. Min ye Croatie ye ale fana ye se sɔrɔ Panama ka 1-0. Colombie ale y'a datugu ni 1-0 ye ka se RD Congo ma. O la sa n'i y'a ta k'a jateminɛ 16e de finale kɔnɔna jamana 6 bɛ bi olu ka bio sɔrɔ hali n'olu ma jouer bi don nataw la olu kɔni bɛ to ndolatin a ko hukumu kɔnɔna na. A fɔlɔ Lionel Messi ye bɔko 2 seko 2 min ye Argentine jamana ye. France o fana ta kɛra bɔko 2 seko 2 ye. Allemagne bɛ o cogo la, Norvège bɛ o cogo la ka fara Colombie kan. Tɔw sa dulati minnu bɛna kɛ nin tile laban in kɔnɔna na o de bɛna to sa n'o ye tile sabanan ye a na dɔn ko min bɛ sen na o la sa min ye tile filanan ye hukumu kɔnɔna fala ye bi 52 o de donna min ye dulati ninnu senfɛ carton min dira a bɛ se 84 ma nɛrɛ o ye min ye bilenman ye o ye 5 ye ko nɔ tɛ dɔwɛrɛ ye koyi FIFA ye fɛɛrɛ minnu sigi sen kan k'a fɔ ko jatigɛ ni fɛn minnu kɛli ye ko de y'a to carton cayara tan n'i y'a ye k'a fɔ ko Qatar ndolatan bɛɛ lajɛlen la carton rouge 4 de sɔrɔla ko y'a sɔrɔ fɛn caman tun bɛ yen FIFA tun bɛ ɲɛtugu olu kan k'olu to yen o la tɛmɛ toncogo la nka o la sa ko min ye nin waati in kɔnɔna ko o tɛ ka se ka ɲɛ sabula a yera k'a fɔ ko min ye farikolo ɲɛnajɛ in yɛrɛ ye a ka se ka kɛ ka ɲɛ bɛɛ ka damakɛnya la ko o baaraw de bɛ sen na n'i kɔni ye ko in ta k'a jateminɛ bi fala ye i b'a ye k'a fɔ sa Coupe du Monde kɛnɛ kan dogodogonin wɛnw la min ye Fransikaw ye olu dusuma kasilen no bi Didier Deschamps n'o y'u ka dege karamɔgɔ ye ale kɔni bɔra teliyala joona États-Unis kaw fɛ k'i kunda Faransi kan a ka musokɔrɔba ko ala y'o ka kalifa minɛ a la a taara n'o janaja o kɛnɛ kan o la sa Faransi ni Norvège ka ndolatan min kan ka kɛ o tɛna kɛ Didier Deschamps ɲɛna sabula o kan ka kɛ jumadon n'o o ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna ye o bɛna sɔrɔ ale bɛ janaja kɛyɔrɔ la fɛn wɛrɛ fana bɛ yen n'o ye Haïti ye Haïti kɔni tun bɛ kɛnɛ kan a taara ŋanaminɛŋanaw ka kɛnɛ kan nka a yɛrɛ ka dugudenw y'a jira k'u ma taa seli kama koyi nka bi in na kɔni a yiralen k'a fɔ sa ko Haïti bɛ sen min kan ale kɔni tɛna se ka taa ɲɛ cogo si la sabula kurufu de bɛ ale bolo n'i ye bi programme ta k'a lajɛ sa bi min ye kalo tile 24 ye tile sabanan ale baaraw bɛ daminɛ groupe minnu bɛ yen sa ni olu kɔni ye ndolatan fɔlɔw kɛ n'i ye groupe B ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ ko Suisse ni Canada olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Bosnie ani Qatar olu fana bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ groupe C kɔnɔna na Maroc ale ni Haïti min ye Brésil ni Écosse bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛ kanɲɛ 1 waati min ye Afrique du Sud ye ale ni Corée kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ République tchèque ni Mexique olu ndolataw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ bi o kɔnɔna na nin ye kumala kumabaw ye an ye mun sɔrɔ sɔgɔmada in na ka da Outlook kan Ana Jara, Falaye Keita, Kassim Traoré, ala ka tile hɛrɛ caya ala ka sabali ɲuman k'an ye sini kɛnɛ laban ɲuman ala k'a d'an ma an ka cɛkɔrɔba ɲuman n'o ye Nbelenge Sɛnpara ye Banama dugutigi k'an b'a fɔ ani ka Banabaka bɛɛ lajɛlen fo min ye cɛkɔrɔba Nbelenge ale sababuya la. Bolimafɛn sen filaw ka taa se a sen sabaw ma ni o bɛ tali kɛ moto ani katakataniw n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw la olu bolili k'a sɔrɔ bugunatigɛ sɛbɛn foyi tɛ o la ni a bɛ wele ko plaque d'immatriculation kɔlɔlɔba de bɛ o la jamanadenw kan ani forobakana kan o de la minisiri min bɛ an ka jamana siraba taa ka segin ko ani minɛnkow bɛɛ lajɛlen kunna madame Danbele Maduna Sosɔgɔ a ko k'a bɛ wele bila moto sen filatigiw sen sabatigiw ani katakatanitigiw ma aw minnu bɛ yen n'i k'a dɔn k'a fɔ aw ka bolimafɛn ninnu ma bugunatigɛ ni a bɛ wele ko numéro d'immatriculation o ma sigi a kan aw ka fɛɛrɛ kɛ ni nka aw ka sɛbɛnkow bila sen ka joona yaasa ka se k'aw ka bolimafɛnw ka olu bugunatigɛ kɛ o baara ninnu bɛna daminɛ ntɛnɛndon juin kalo tile 15 san 2026 yaasa o baaraw ka sira sɔrɔ minisiriso a ka cakɛda ɲɛmɔgɔyasoba min bɛ ni o ɲɛsinen bɛ siraba taa ka segin kow ma ni a bɛ wele ko direction générale des transports ale ni a bolofara minnu bɛ marabolow ni sigidaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ u kɛmɛ ni ka fɛɛrɛw bɛɛ sigi sen kan mun kosɔn ka se ka ninnu baara ninnu daminɛ k'u kɛ ka se u dan na sabula bolimafɛn sen fila ani sen saba ka taa se katakataniw n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma minnu bɛ ni u ma bugunatigɛ fiyewu olu bolili bɛna kɔn mali siraba bɛɛ lajɛlen kan wa maa tɛna bɔ maa la maa minnu bɛ ni olu bɛna i k'a dɔn u tulo gɛlɛya ka ni sariya ninnu sɔsɔ ɲangili bere bɛ ka u makɔnɔ k'a daminɛ sefa wari dɔrɔmɛ 200 la min sarali ye wajibi ye i jɔyɔrɔ la nɛgɛjuru sira fɛ o fɛnɛ kɔfɛ jamana ɲangili sariya ni a bɛ wele ko code pénal la o kɛmɛ ni ka kalo 3 kaso ka o yanga ka bila ka ni maaw makɔnɔ ani fo ka taa se alamani ma min dagosi bɛ taa sefa wari 24 na ni alamani ninnu bɛɛ lajɛlen saralen kɔfɛ i ka bolimafɛn a bɛ minɛ i la ni k'a lasago
jamana fɛ fo ka taa fɔ i y'a sɛbɛn bɛɛ lajɛlen dafa waati min na a bɛ sɔrɔ ka segin i taya la. Minisiri min bɛ jamana siraba taa ka segin ko olu bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔli kunna a ko k'a dan bɛ aw ka faamuyaliko ɲuman a n'aw ka faso kanu